أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. ये récité Surah Anfal verset 64. Ko aye Fatiha kalalen ko sura min kalan o ye aya ye min ni a bɛ suratu Anfal kɔnɔ aya 64. Alhamdulillah, par la grâce d'Allah, aujourd'hui la 14e Jalsa Salana du Mali commence. Mais tout d'abord, je vous informe tous les membres parce que vous avez attendu que cette année, on avait écrit lettre au calife pour envoyer représentants des califes dans notre Jalsa Salana. Quand le calife avait accordé le nom Mohammed Sharif Oda Sahib, mais quand on a envoyé le visa, quand il a donné le programme pour assister Jalsa du Mali, le calife a accordé que vous devrez assister Jalsa de Qadian. En ce moment, Wakil Tabshir avait envoyé un autre nom aussi arabe, Ibrahim Ikhlaf Sahab, lui le secrétaire de Tabligh d'Angleterre. Mais quand lui il a demandé le visa aux ambassades du Mali ou Angleterre, mais ils ont dit que ça va prendre 3 semaines. C'est ça, Wakil Tabshir Sahab, il a rencontré au calife. Mais le calife a dit qu'Inch'Allah, la prochaine fois, on doit envoyer un représentant arabe pour assister Jalsa. Mais cette année, vous pouvez continuer. Et Wakil Tabshir, il a dit que le calife a fait prière pour le succès de notre Jalsa Salana, qu'Allah soit avec vous et tous les participants qui sont venus de différentes régions. C'est ça, il a dit, il a envoyé salutations et succès de Jalsa Salana du Mali, que le calife souhaite Jalsa Mubarak à tous les participants. Alhamdulillah, amiru no ganyamai ako anfle Jalsa mi kenekaniye koni Mali Jalsa sikiko tan ani nani naye akon Jalsa yi a bolodale anve ko ay letrici anga nyama ba mo no ye khalifatul masih al-khamisi ka fo anga Jalsa a dogodala ni ndoyno yira a jedi wala ma yini fe iki yira ka représentant la khana anga Jalsa kenaka ko kalamige Wakil Tabshir ke mami désir ka fo obina Jalsa la o kara Muhammad Sharif Auda arab ce jammi ni anaka koro o ka kunyen na ko de kanna o kuna fon tara fo ka fa yana minge a ko Muhammad Sharif ako kabina ko nga kadian Jalsa o fana be o abina o programme damine o nga yonu ka kunje ko abina isi jo anaya o kuna fon dale ka fa kloka alfa ya wala ka fa nabo tukola abini Muhammad Sharif Auda fe aki wasado kadian Jalsa la atna sekana Mali Jalsa la ko ma wore kanna o ma wore minni o kangana to ko Ibrahim o ye secrétaire tabligh national de Londres o fana ye visa yini damine yasa akana malaya o nana jara ka fo visa atna soro jona fo do kun saba o do kun saba do ta furi yoro o ba soro anga Jalsa wati o temena o karamige yo kuna funda ka fatlo ba alfa ko no do o bajira ka fo alama malian gor sega do ale ka representant na nyana Jalsa la
ko nga aye duwawu ci ko ke lettre ko blakana an bemo ka fo jalsa mubarak ko ala ka baraka do angan jalsa ina wa aye duwo ke ka nyashi anga jalsa yi akuna wolumo. Le sujet de mon discours est comment pouvons-nous avoir une relation vivante avec le khilafat. Dans un monde de ténèbres qui s'ensuit, dans un monde consumé par la méfiance, l'inimitié et la distraction, le khilafat reste ferme et le khilafat est exceptionnel et le khilafat est le phare de la lumière. Ako alaka bi walada abena kuma menga ode ye angelengele bebse ka relation jon soro chogodi ani khalifa ya che je wati min na mo lani no ye jere abalaw gajale dibi wati nyan konya wati chogodi an misaka relation soro ani kalfa che kalfa ya min ni oye an be nyejo roy o yandu sugum mi roy o de anga yele ta roy an kelengele bebiseka kuna foni jonyo soro an sugum na to na relation na kayi kalfayama ko alebina ma babu mi ngabbi o yoyi. À cause de cela, il est obligatoire pour nous d'avoir une relation vivante avec le khilafat. Allah dit dans le Saint-Coran, que j'ai cité au début le verset, Allah dit, et il a uni leur cœur dans l'affection au point qu'il était prêt à sacrifier leur sang à la place de votre sueur. Ô prophète, si tu avais dépensé tout ce qu'il y a sur la terre, tu n'aurais pu unir leur cœur dans l'affection, mais c'est Allah qui les a unis dans l'affection entre eux. Il est assurément puissant et sage. Chapitre 8, verset 64. Ako nimbabu inka musa no e ka fo anga se ka erlo sura kalfache ako ale aya min kala madamna no e wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim inna allaha allafa bainahum innahu azizun hakimun. Ako ale wo aya min kala ka korode ka fo anga do ka fo Allah subhanahu wa ta'ala sahaba mun sunga yuan kanu hal ni ku je bela jale do ku ka yuan kanu dafe u na se ka yuan kanu fiyaw onga ala ye u sunga ka yuan kanu kadaka ala ye u sunga yuan kanu ni u kale ka ala kara kanu kadaka u wera dilim ga ema u sunga so ka yuan kanu sisa ako obe korno kono sulana min ni oye chapitre 8 a aya biworo ani nanina ako nama do ka fo ala ko ama anni je bela jele ngudo dami fe ko kanu sinzi ko kunta se ka ke nga ala ira kanu sinzi manu zugun nyache. La liaison de cœur Taliful Qulub est une expression extraordinaire et puissante de l'amour décrit dans le Saint-Coran. Comme la compilation des pages individuelles en un seul livre, le mot talib signifie rassembler beaucoup de choses dans un état tel qu'un nom devient applicable à toutes, que les composants individuels soient en relation les uns avec les autres ou non. Ako korna aya mi fo no ye wa allafa bayna qulubihim ka borada qur'an ngona o ta'alifu ako nanye dakura njate mina kurna aya ye o min fo ako kabako koro badebe aya ina ako kabako ma yoro jumay ako allafa wal ma ta'alifu ko abi fo femore mumma ko misala doy nimma do ba fa gafe do bo nimma do ba fa livre do sebe sa abi livre in sebele saka sebe page ba no yo furanye wi kasoro ko furanya num fara nyanga ko kitabu kele kabi fo ma ko ta'alif ko kuray ko fura nyanga malgré page kele wonde ka page chama do nyana gafe kele mono ko de wele ko ta'alif ko de ba jira sa a fole mi ngara wa allafa bayna qulubihim ko korode a duskun kele ngoro ka nyan bla o ala kara sababu ye ko o duskun ka nyan kanu ku sama ka nyan sekere kanu kafo ko ka fem bakale ye
ala kanuna ina fo kitabu diga gafe kelengele be farla nyanga chuga mena akonu korone dugulendo alla fa kono o ko bajara ka fo nyan kanu o nyefoli o fami no mabe sorne ayena. Telle est la condition de cœur des Ahmadis et de notre bien-aimé le calife. Pour cela, on doit avoir une relation vivante avec le système de khilafat et il est obligatoire pour nous d'avoir une relation vivante avec le khilafat. Ako ni misala numa min forani sa ko ahmadiya o kelengele be kanga kan misala yu ana de karengara bolo ma une khalifa ya che ka khalifa ya kan wa ambe dusgun tiku to mina ambe dusgun ta kafo khalifa la on me khalifa kanu wa khalifa rabe on kanu ko de yin no en fait anga o kanu ta ka khalifa secret. Hazrat Khalifatul Masih Salis Rahimahullah a expliqué une fois comment la liaison des cœurs était une réalité manifestée sous la forme d'Ahmadiyya. En 1967, alors qu'il était au Danemark, un prêtre chrétien a demandé à Hazur Rahimahullah quel était son statut au sein de la Jamaat Ahmadiyya. Hazur Rahimahullah répondit en disant que sa question était incorrecte. L'imam de la Jamaat et la Jamaat elle-même sont deux noms d'une seule et même chose. Le califat de l'époque et la Jamaat elle-même s'insusent pour devenir une seule entité. C'est pourquoi c'est la tâche des califes khilafat d'alléger la douleur et souffrance de la Jamaat. Ako yasa angani kanu famu ani khalifa ya che ako 1967 khalifa sabana noye Nasir Ahmadu ye rahimahullah ko ay tama do kata Denmark asale Denmark ko journaliste do yingal do temu khalifa la ko ere inika jama e jore jumaye ka jama inchala e ka lahala jumaye e jore jumaye o khalifa ya jabi ko ika yingali ko ajegenlendu aklende ka jege yoro jumaye ke ka kuma kono e hagla ko ne be dana wa nga jama bulu be dana de wa ayi ko chiero to ko e fly khalifa ani jama bulu ko nga chiere mi de neni nga jama bulu be fenkele pewde on di faraka bo nyana ola ne ko ne re juma nga jama yimiye ko ba jira ka yingali jegenlendu kadaga nen nga jama re be fengele pewde amnorle no nyana de ako kama khalifa ko anga do ka fo khalifa ya wati mami me khalifa yalla ka tigala ma ka kanu ka nyeshi aka mamuru mono e ahmada jama kuluye ko abi wil ka jode ka chogo be gwele ya toro mimme aka mamuru ka aka jama kuluka ko huli ka boy kadaka aka kanu fangu. En effet, il n'y a absolument rien d'aussi pur et sincère que l'amour qui existe entre les Ahmadis et le Khalifa. C'est un type d'amour qui transcende les frontières tribales, nationales et politiques. C'est un amour qui n'est à bien des égards rien de moins qu'un miracle de Dieu. Kanu mimme khalifa ni uka jamabulu che okora mimme khalifa la wati mena kanu mimme ani mamuru che ako chena kala ko kanu do minni adande menedu ko kadaka kanu mimme khalifa ni mamuru che akanu ka giri shia yamu kafa awye no shia ye awye no shia ye akanu ka giro mo wa kanu ka giri politique fana mo kafa politique parti politique mun mbey ni awye adama maye nu ndaba maye ako odorote ni kono shia ko bokolo ko walma politicien ya olu kono la hala mun be ka fa awye do yi awye ni ako halo tama chien foy te khalifa ni aka mamuru che kalfa kema ko kanu ka sa hagamina ani woro kema ka kalfa kanu ka sa hagamina. En fouettant les pages de cet amour, nous trouvons d'innombrables exemples qui manifestent l'affection
réciproque des Ahmadis pour leur calife bien aimé, et encore plus inspirant est l'amour qu'ils nous témoignent, et c'est pour cela qu'il est obligatoire pour nous d'avoir une relation vivante avec le khilafat. Kona iflal ke ferra kadu gafe kono no yen kanu gafe ki bida soray misaliya chama be mi majra ka fo mamru e kalfa kanu yere kenvenzela wa ayraw kanu yere kenvenzela ko misala chama bi soro ko bajra ka fo on be an nganja to be ka kalfa kanu kada ka rekel no kanu. Une fois, lorsque Hazrat Khalifatul Masih Raziyallahu Ta'ala anhu était malade, premier calife, les membres de la Jamaat ont fait des prières ferventes pour Hazur Raziyallahu Ta'ala anhu, qui reflétaient vraiment la douleur et l'angoisse qu'un enfant reste pour sa mère malade. Comme les compagnons de Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam étaient prêts à verser leur propre sang avant qu'une goutte de sueur n'apparaisse sur le visage béni de notre maître bien-aimé sallallahu alayhi wa sallam, les Ahmadis étaient également prêts à donner leur propre vie pour leur calife. Ako onyan kanu misalia munumbe ako doy kalfa folo no Nuruddin alhaji hakim Nuruddin ahmada kalfa folo ko mamina ni shiandola ak mangene o mamuru tala kata fuli blala nga chena uyaye aseba ko degulendo alafia na fiu ku edugo kai o konor la chien yere la degumi me kalfa ka do mamuru yo ni degula ka degwa se hagela ko fo wiro ya kanu golya mi me kalfa ka tora mi maka chena ubay asanti uyere la talma ko ya kanu kasi hagemina ako misala be ina fo alakara muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka sahaba ya kanu chogomina kata se hagela sahaba ko olu jolle bi bon folo yana alakara wosti kelinga tore ako be chogomina choy abi yini afana fe wa kalfa ka mo ya kanu chogomina sahaba fana ye nyon kanu chogomina no imam hadale salama ka sahaba ye fo kana se kalfa numa ko anganga olu fana ladige ko chogoyala. Je vais citer des exemples de prières des Ahmadis qui témoignent l'intensité de leur amour envers le calife. Cheikh Mohammed Hussain Sahib a prié un jour en ces termes: Ô Allah, je prie pour que toutes les souffrances de Hazur me soient transférées à la place qu'il soit soulagé de tout cela. Un autre Sayyid Iradat Hussain Sahib a imploré Allah en disant: Ô Allah, je t'en supplie, enlève 10 ans de ma propre vie et accorde les à Hazur à la place. Misala kamo kalfa flana e kata fola bonna na mangene ni unana kana laje ka so adebul mbadu o ko sahaba so lay mun ye dugo ke o dugo ke ti wona ba jara chena ka fo yo kalfa kan ako abena ko misala fla langali ako mun dara kata kalfa la je ndok modu ko Muhammad Hussein ale dugo ke ako ndiga ala tore mi me kalfa kan ni na debuledu ne ba yine ala fe ika tore en sakin nemu okore kan toriya ika daneka nga ika awul ka bokal faka yasa kal faka lafiya ale ya kam ala ka toriya ndale ka kal fa lafiya ako Muhammad Hussein ala deli wala kalma ka kal faka ako sahaba wara be o fana ko ni ala ako ni bi saka sanfla bonne shila ko fara kal fata kal ka kenya damu ako bi jande telma ko ye kal faka ka sa hagemina. Hazrat Muslim Maud Raziyallahu Ta'ala anhu, deuxième calife, explique: comme un enfant ne supporte pas d'être éloigné de sa mère, les Ahmadis ressentent aussi la douleur d'être éloignés de leur bien-aimé le calife. Lorsque Hazrat Muslim Maud Raziyallahu Ta'ala anhu a entrepris sa tournée en Europe en 1924, le chef de section Babu Sirajuddin Sahib a exprimé des sentiments qui demeurent dans le cœur de nombreux Ahmadis à travers le monde.
Il a dit, mon maître bien-aimé, nous sommes loin de toi et impuissants. Si c'était possible, nous deviendrions la poussière sur les chaussures de Hazur afin que nous n'ayons pas enduré agonie de la séparation. Ce n'était que le reflet de l'amour de Hazrat Muslim Maud pour les membres de Jamaat. Hazur Razillah Ta'ala Anhu a dit qu'un jour vous avez quelqu'un qui a une vraie sympathie pour vous, qui vous aime sincèrement, qui considère votre douleur et votre souffrance comme les siennes et qui ne cesse de prier Allah pour vous. Ko kalfa flana Basiruddin Mahmud Ahmad akumato kanu membe Ahmadiyya mamur la kanyeshi kalfa yama ako kanu membe ina fo kanu membe de ni abache ko wakaire ka juguno were ako kama kalfa flana nga watla akatama do seve atara yoro la yoro minni akatale manjaye o Ahmadiyya do sorlaye minni ataba Sirajuddin ko kalfa chena ebi fama on made ako chera la ne an ma kan alle an ga poussière gongoy ka da e ka sabara la yasa ima ka yoro mina an yoro ka kay ko nu kuma in koro de bala ka jira ka fo chena aya kanu ka se hakemina anta fe akafo mamo wa anta fe anya kan fo ala akola sa kalfa mamna somna ko ka kanu na ka yeshi amanu jogena kago akadala ka fo ma be aw bolo ma min nabi dubo ke aw ye ma be aw bolo ma min nabe aka aw ka herese nabi here yin aw ye nabi dubo ke ni aw ye takbir Ahmadiyya zindabad zindabad C'est pour cette raison qu'il est obligatoire pour nous d'avoir une relation vivante avec le Khilafat. Hazrat Khalifatul Masih Salis Rahimahullah explique, la portée des prières d'un calife englobe tous les Ahmadis. Hazrat Mirza Nasir Ahmad Rahimahullah a dit un jour, j'implore Dieu pendant la sajda, prostration, en ces termes, ô Dieu, à l'égard de ceux qui m'ont écrit, s'il te plaît, soulage-les de leur anxiété, de leur maladie ou de leurs soucis concernant leur examen. En ce qui concerne ceux qui ont voulu m'écrire mais n'ont pas pu écrire, s'il vous plaît, accorde-leur également votre miséricorde. S'il vous plaît, faites preuve de miséricorde envers eux qui opposent à nous et ceux qui sont devenus paresseux. J'ai dit cette prière parce que j'ai une relation avec tout le monde et au fond de mon cœur se trouve l'amour et l'affection pour tous. Ko nous waralu kalongoro ko lega famu ka be yene on fait anga relation no yeti kanu ko karangara ka nyashi kalfama wati blajlela ako kama kalfa sabana no ye Nasir Ahmad rahimahullah ako ayajra ko aleka sujudula ko alebe dugo ke Ahmadiyya kelengele bay ka dugo karangara ka nyashi Ahmadiyya mamru blajlema ako wa alebe ala deli kuma aka dugo salmona ka fa ndigi ala mamunu ye letru cinema ka fo nga dugo ku ye yasa ko gole wuli wal maka fenyini ako mayine Allah subhanahu wa ta'ala fe o letru sebe ko min ngama mayine ala fe e ka akun ben o yawe e ka o kala yinu ka so fenye ako hali mamunu ni o ya kan ka fo o letru sebe nema nga o ma sebe ble wal mo se ka sebe ako na tabe o kuma fa letru sebe ko min ngama mayine e Allah subhanahu wa ta'ala fe e ka o kala yini ko ke soro fenye e ka latige ke aye wa fana kala be dugo ke Ahmadiyya kelengele be adu sun yere la ka jara ka fo alayu kanu wa abi dugo ke kelengele be ala ka hine ako shuru mamuru blajele ka
ina fo ay afo aka dugo kono cogoya min na. La veille de sa migration vers Londres en 1984, Hazrat Mirza Tahir Ahmad Rahimahullah a déclaré aux membres de la Jamaat Masjid Mubarak de Rabwa, il dit que je ne vous ai pas réunis pour vous adresser un discours formel. J'ai simplement voulu vous voir, car mes yeux se sont refroidis et mon cœur s'est consolé en vous voyant. Par Allah, je vous aime plus qu'une mère ne pourrait aimer son propre enfant. Kangado kafo khalifa nanena noy Hazrat Mirza Tahir Ahmad mamana ni jugiya talaka segere ni ay hijra ke kabo Pakistan kata Londres 1984 akola yani aka dugubla Ahmadiyya mu Pakistan rabwa odo ayo wele misiri kono ka dagunya do fo wi ako dagunya kono la ayo ikando mo ako akado kafo ne kende ka aw wele ya ka fo mena kutuba karengere ka yeshi aw madde nga tien yera la de aw yana yeli ne ka aw ye o de bena dusukun salo wa o de bena yen lafiya ako kama sa wele mun kuye nga sa kan dusukun yera damuta awla yani anga nyamla ako kono la sa anga ka do ka fo ni e kalfa kanu ka yeshi aw ma. L'imam Ataul Mujib Rashid Sahib écrit qu'un Ahmadis du Canada a amené un non-musulman, le professeur Dr. Gualter, pour rencontrer Hazrat Khalifatul Masih, 5e calife, à Londres. Ataul Mujib Sahib s'est rendu compte que c'était la première fois qu'il rencontrait Hazur Rahimahullah, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, alors qu'il a pensé qu'il était approprié de lui dire un peu avec qu'il était sur le point d'avoir une audience. Ataul Mujib Sahib écrit que lorsqu'un Ahmadis parle du califat de l'époque, l'amour qu'il a pour le califat dans son cœur se manifeste naturellement, comme il a fait lorsqu'on commençait à parler du khilafat. Le docteur Gualter est ensuite allé et a eu l'honneur d'une audience avec Hazur Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. Lorsqu'il est sorti du bureau de Hazur, il a partagé son observation avec son hôte Ahmadis en disant: quand j'ai rencontré l'imam Rashid Sahib, j'ai compris que les Ahmadis avaient un grand amour dans leur cœur pour leur chef spirituel, mais après avoir rencontré leur chef spirituel, le califat, j'en suis venu à la conclusion que le califat aime les Ahmadis bien plus qu'eux-mêmes ne l'aiment. Ako shedala anga kafame sisa noe Masru Ahmad ko Canada Ahmadiyya do aye atari do invité kana kalfa fe nga atari nde islamay ko docteur Hundu o unale ataw Mujib Rashid oye Ahmadiyya Mamadou Baye Londres o unana odo fe folo yani docteur kay nga saka audience roni khalfay o konrola ataw Mujib Rashid alaye jasimu ke unyekoro mamena abaka man kalifaye chayo koloshi noye Ahmadiyya ke yere ko fo akara ahadla ko ko mana fa niye ani kalifa ayo ye folo dewa a kuma to yare ni magayani kanwi ko ataw Mujib Rashid afay ko ay ka to bala de atako me anga nyoye folo do de chere minyi ko ni Ahmadiyya bi kuma ne khalifaye ko naturellement i danjo yere la ki bay kanu do le go disuna ka nyeshi kal fama ako de kama ami pumane ayen juwena ako ko basa no e docteur kanye atala kata pumanyanya o kani khalifa e no e barunyanya e o pumamina ni utlala barunyanya na sa o ko safe anana baru kani Ahmadiyya wore docteur kay nu min islam e ako chenne ka bara manu ako ansale ataw Mujib Rashid fi akara ne yana ngo au ka kanu ka bon ka teme kalifa reka au kemega kalifa kanu kasi hakemina no ya nyamai akonga nani kalifa ka baro kofe nana famu de ya kalifa reka kemega au kanu ka teme au ro kemega kanu ka hakemina kalifa kanu ka bo ka yeshi au ma ka teme au ro kemega kanu to minaka o koni yamai min islam arate ngale somina ni kanuna
Ahmadiyya ni u ka khalifa cɛ. Nare takbir. Nare takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. Zindabad. Khalifatul Masih al-Khamis. Zindabad. Notre imam bien aimé Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz a un immense amour pour chacun de nous. Dans le sermon de vendredi 6 juin 2014, Hazur a déclaré: avant de dormir la nuit, il n'y a pas de pays ou monde que je ne visite dans mon imagination et pas de Ahmadis pour qui je ne prie pas en dormant et en étant éveillé. Ko anga kalfa mi sisan no ye Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz ko juin kalo tile 6 2014 ko aya jira aka kutuba kono ka fɔ o don tɛ o su tɛ ko ale bɛ t'i da a ka sigilan kan k'a sɔrɔ ale dusukun ma Ahmadiyya jamana kelen-kelen bɛɛ visiter a yɛrɛ kunkolo kɔnɔ. Ale dusukun bɛ yaala yaala Ahmadiyya jamana kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ ka dugawu kɛ ka ɲɛsin u ma, wa ale dusukun bɛ miiri Ahmadiyya cɛ kelen-kelen a n'a muso kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na a dusukun kɔnɔ diɲɛ su o su yanni ale ka t'i da. Il existe plusieurs exemples d'amour mutuel à découvrir dans ces journaux qui rafraîchissent et revitalisent amour pour le khilafat. Les familles des Shohada, les martyrs, qui ont reçu des appels téléphoniques personnels de Hazur Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, les rencontres fortes comme seul un calife pouvait le faire. Les enfants des martyrs rencontrant comme ils recevoir Idi, le cadeau de fête personnellement de Hazur Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz chaque année. Naje filile ka taa gafew kono minnu mi nin n'a ɲɔgɔnna kumakanw langale k'a nasira ka ca. A ko o dɔ ye jumɛn ye? Ahmadiyya membre minnu ni olu seedu suyala ko kalifa yɛrɛ bi to ka telefɔni ta ka a membre ninnu u ka famille o kɔrɔ ye maa minnu tora seedu suyala ni jugu bagalu u ma k'u fa fu. A ko ɲɔgɔnna du fɛn fɛn bɛ yen kalifa bɛ to ka wele waati ni waati telefɔni na ka kuma dumagaw fɛ k'u dusukun saalo ni kumakan sanumaw ye ni kanu kumakanw ye. A ko wa fana seliw ma se a ka ca la a bi bonyaw n'o ye cadeau ye a b'o bila ka taa di suhadaw mu u ka denbayaw ma ka se ka o dusukun saalo ni a ye cogoya min na. Un journaliste francophone du Bénin a dit un jour à Hazur Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz que pendant que je suis ici à Jalsa UK, j'ai vu que votre peuple vous aime beaucoup. Ils ne vous adorent pas, mais leur cœur déborde d'amour pour le califat. Et de la même manière, il semble que vous aimez sincèrement chaque Ahmadis et que vous entretenez une relation personnelle avec eux. En réponse, Hazur Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz a dit: c'est un signe de la vérité de l'Ahmadiyya, par lequel il existe un lien d'amour spirituel éternel entre le calife et les Ahmadis. Cette connexion et cet attachement sont naturels et ont été implantés dans le cœur des musulmans Ahmadis par le saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de l'islam et ses compagnons. Ako Benin journaliste do o ye ajira siɲɛ dɔ la k'a to Londres jalsa kɛnɛ kan ani kalifa ka ɲɔgɔnye kɔnɔrɔ la kalifa ka baroɲɔgɔnya kɔnɔrɔ la a y'i kanto kalifa ma n'o ye kalifa min ye sisan. A ko tiɲɛ yɛrɛ la ne nalen ye jalsa la o ni sisan cɛ tiɲɛ yɛrɛ la n sɔn min na i ka membre la k'a fɔ u kɛn bɛ k'i kanu fo k'a dama tɛmɛ. A ko nka tiɲɛ yɛrɛ la n tilala ka n'a ye e ka kanu yɛrɛ fanga ka bon n'olu ta ye kokura. A ko kalifa y'a jaabi ko kanu min filɛ nin ye ko o ye ala ka ko kɛlen ye danni yɛrɛ la ka da ka silamɛya yɛrɛ bi an kalanw de la ko wa alakira Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama ale ye sahabaw kalan o de la wa ko o alakira kelen n'o ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama anw Ahmadiyyaw fana an bɛ o nɔrɔ kelen kelen kɔnɔ k'a jira k'a fɔ naturellement danni yɛrɛ kɔnɔ
khalifaya abi kanu de wele khalifa ni aka mamuru che. Sans aucun doute, cet amour pour le khilafat qui unit les Ahmadis à travers le monde, comme étant ces points précis. Hazur Ayatollah Ta'ala bin Nasr al-Adid a dit un jour Abid Sahib que vous étiez avec moi lors de la tournée en Afrique en 2008 et vous avez donc vu les Ahmadis africains et maintenant vous avez vu les Ahmadis extrême-orient. Vous aurez compris que l'amour pour le khilafat est universel et non exclusif aux Ahmadis pakistanais. Ako kalfa ni aka tamanywa doka barula no e kalfa mi sisan ako ka dala ka fo nene e yala ke jamana damadola continent damadola ako andara afrique mi ge 2008 ki yaye africain ko mega khalfa ya kanu kasi hakemina ako ambora e antala extrême orient la yaye ahmado fona ke mega khalfa ya kanu kasi hakemina ko wa adonga fo ahmado be jien yoro a bela jele ka kanu be joina ka yeshi khalfa ya ma pa kana kiyana ko paksano dorondu. En effet, l'amour exprimé par les Ahmadis pour le calife n'est qu'une goutte qui s'évapore de l'océan de l'amour qu'il a à notre égard par sa grâce et sa miséricorde. Allah a lié nos cœurs et nous a unis dans l'amour comme une faveur de lui-même. Il est de notre responsabilité en tant que musulmans ahmadis de reconnaître cette bénédiction et cette miséricorde d'Allah, d'en être reconnaissant, de prier avec ferveur pour notre bien-aimé imam Ayatollah Ta'ala bin Nasr al-Aziz et de nous efforcer de construire une relation solide avec lui par tous les moyens à notre disposition. Puisse Allah continue à inonder la Jamaat des bénédictions de Khilafat et puisse-t-il déverser les averses de sa grâce et de sa miséricorde sur le Khilafat de notre imam bien-aimé. Amin, summa amin. Ako anga kanu kanyashi kalfamo o misala be kalfata koro ina fo kogoji o jiton kele hake kalfata be komi kogoji anda be komi a toni kele hake ako bajara ka fo kalfa kanu ka bon ko sebe kanyashi an bala jelema ako na bo tugula sa kabi ni on fe anga khalfaya anga labato yasa bunya ani karama an loro an baraka minni o be khalfaya la ko alaka o hine anu magari anu kamu anu loro alaka se ka o shuranga ina fo ni jie kenyeke dugu kono abi sowni minon jagata na jogo mina akame ala deli ako o kanu jiwoyo ba o kanu o noro ba a baraka jiwoyo ba kame ala deli ala ko shuru am bela jeleka amin. Chers participants de Jalsa Salana du Mali, aujourd'hui, si vous voulez établir une relation vivante avec le Khilafat, vous devez suivre la voie de Tabligh du Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et ses compagnons. C'est cette voie de prédication dans laquelle Hazrat Bilal a été durement torturé et a été traîné dans la rue de la Mecque, mais malgré toute la persécution, il a répondu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ako aw munu na me nyina jalsa ina malaya akol ba nyina fe anga jija anga zeda alakra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba sinanona olumuno ye alaka dina cherli siran ma do angro ako alaka dina cherli o siran ma misala do jumaye o kama kala ko fo sayyidina Bilal radallahu ta'ala anhu we a toro ka abushi ka farakur gonma da kono ka toro ci gonma sanfe magam bolo fe ko nga ka dakura ka jumaye Allahu akbar ahad ala kelini ko nga mabwa kaka. C'est cette manière de prédication que lorsqu'un compagnon de Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam était martyrisé dans le chemin d'Allah, il criait avec joie
que je jure par le Seigneur de Kaaba que j'ai obtenu le succès. C'est cette façon de tabligh dans laquelle Khalid bin Walid, au moment de la mort, alors qu'il était extrêmement blessé, il a dit que tout mon corps est rempli de blessures de guerre au nom d'Allah, mais j'aurais aimé avoir été béni avec la grande récompense du martyr. Ako alibi abinyana fe anga zeda ala kara Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba usina nona dina cherli ananya foresra numa fe ako o misala do be ni okara anga do ka fo ala kara Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka sahaba do minni oye Khalid bin Walidi ale akan ka fo ale ko ga sedi fi ka ko ne farso a bele jele ye joli fon ye minni asura kele dagala no dina kele no fata koyi ako ngale maka sedi fi ko ayen fa wadi juma ka to aka saya glaka kala kuma kanu ale ka to kele de la ale ka ke sedi fi ko do ko ga dare ko ngale fa be ka joli fon ye kele kele ka jadi kele ka ko ngale masto saya la o kele ka ko ka soro de ale ka layini kon ne siray min ni alakara Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sabo sira numa mun do ngoro cesirna farfonna ya sanga sega ululande chugoya mina. Si vous voulez vous établir une relation vivante avec le khilafat, vous devez focaliser sur les prédications. C'est cette voie de prédication que les compagnons de Messie promis l'Islam ont suivi les traces du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam et de ses compagnons, dans lequel Sahibzada Abdul Latif a été brutalement lapidé à mort et martyrisé au nom d'Allah à Kaboul, Afghanistan. Ako nisratiga minni oyeni nalakara Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aka sahaba yo do angoro no ye ka toro munyu ka gole ya munyu ya salaka dine aka tanye ako o misala numa chama be alakara sallallahu alaihi wasallam aka sahaba nyana mayala ako wa o misala numa chama be imamul mahdi alaihi salam anaka sahaba nyana mayala ko misala do be inafo Abdul Latif al-Shahid minni ubora Afghanistan ako o yo jo ka keru ni gongoroy faka fatu jugu bolo akara se du shui ko kara imam mahdi raka watila ako nunu unidi ku shudi ku kledi yasala ka dine aka sinzi aka bamba aka tanye ako o kuna fe abina on fana fe anga zeda nunu senanona ni jasira ni farfoni an wulka jo an tibina jay. Ô vous les membres du Mali, n'oubliez pas que chaque goutte des 85 martyrs de Lahore, Pakistan, vous rappelle que vous devez assumer pleinement vos responsabilités et propager le message de l'islam Ahmadiyya. Mais si vous dites qu'aujourd'hui les circonstances sont si difficiles que vous ne pouvez pas faire le tabligh, alors donc n'oubliez pas qu'une mère veuve de l'incident de Lahore au Pakistan a dit à son fils le vendredi suivant après le martyre de son mari que « Oh mon cher fils, va à la mosquée, a pris au même endroit de la mosquée où ton père a été martyrisé et donner sa vie au nom de Dieu. Ainsi faites preuve du fait que dans le voie du tabligh, vous êtes aussi prêts à sacrifier votre vie, ô les membres de la Jamaat islamique Mali, si vous le souhaitez, suivez vraiment les pas du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en matière de tabligh, puis devenez la main de Talha qui a été complètement blessé en sauvant la face du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ako aw muy jalsan na bawi waga kulo nyegale jo ako aka do ka fo Lahore Ahmadiyya mamun ni usedu shalaye ma biseki al duru ko lu be aw wele ka aw hagli jigi ka fa wa on tara ka bara min do aw bolo kori aw be ka kede ako wa olu niw ba fo onye ka fo aya jo ajoro la seri shunnu amma biseki duru ni o ba da aw bloka ka fo aw mun men nyana mayalla aw nona ye ko kuma fa aya jo ajoro la de akana son fiew bara min nandara ka to awbolo akalla fu akayobo yaba ako misala do jumanye o ko bisoro nyana mayalla
karagara boloma ni sedu mamu fatura lahor ni ma biseki ani duru ni bola don kele jumado ya fe misirla ahmada misirla lahor pakistan ako mamu torala muso do be o tia torala o juma wara sisa yaro mo bisira ka ta misirla kada ka juma temene ma biseki an duru fara misirla o juma wara ma se yaro mo bisira saw o muso minni a tia tora kelela aya denga wele kana ako nedde ngamba ako ma nyini fe ikata misirla ifa jora yoro na ka seli nu ya fa ka to yoro na ikata o yoro nyini ki joye ya sa ire ka seli shuaye ala no fe akra no fe dina no fe ako ka laje Allah ako la sa aw ka laje ni yem muso de kumakan a wolo demo akanu bamu kakati jo afa joro la akasa ina fo fasa tuga mina ako ba hagli jigi jonna aba hagli jigi ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam akasa haba badala no tolhay ako abado ka fo tolha gazwatu uhud do ay bolo bri ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam nyada sanmayna ako bien chama borala asaba ko jogina ako tigi njoyna sa abi nyini on funa fe on mun me nyana mala bi an gana sira an gana jo an ga wul ka jo ni tiensra e ka tabligu ke no e dinen la selie an se ko do madira bela ka se ka an ze dan ma ba mun se na nona. Parce que nous sommes en tant que fidèles de Messie promis l'Islam, on doit montrer la vraie obéissance au khilafat. Parce que dans le Bukhari, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit: l'un de vous ne craint-il pas qu'en levant la tête avant l'imam, Allah fasse de sa tête une tête d'âne ou l'apparence d'un âne. Si celui qui essaye d'avancer imam de quelque personne créée par le monde est semblable à tête d'âne, alors imam que Dieu a établi est c'est imam du monde entier sur la main duquel tous se sont engagés. Ako alakara Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka hadisa do be ko obi an hagli kore ka an la famiya fedo la ako yumay ako sahihul bukhari kono hadisa do be min gono alakara Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ne ibaka sali alimami min ko fe na birila ni kona ka wuli o alimami nye emi kona ka wuli alimami ke kungolo kara fali kungolo yi ako muna kadaka i kona ka bla alimami nye ako alimami jumaye dugudenw nga alimami sigile adamadenw nga alimami sigile kaka alimami ye yi kungolo wuli o kungolo nye o sera ka kungolo ka fali kungolo yi abi miri sake ala ere mami nga alimami nye alimami yo ne blalo ye dun kungolo mu kungolo yi ki kungolo ka fali kungolo la sade ko koreyde imam mahdi ka almamiya alaka nyemaya wa khalifa ka nyemaya ako mama ka ikay kudon ikadoni o ma ki bla khalifa nye foila ibitu khalifa de la. Ceux qui n'obéissent pas pleinement à leur imam subiront certainement des pertes. Comme lors de la bataille de Uhud, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit à propos des flancs des montagnes: que nous soyons tués ou victorieux, ne quittez pas votre position sur le flanc des montagnes. Mais une fois les combats engagés et que les Mecquois étaient en déroute, des compagnons descendirent. Lorsque les ennemis s'est aperçus de cela, il a fait demi-tour et a lancé une contre-offensive qui occasionnait de nombreuses pertes dans le champ des compagnons, dans le camp des compagnons n'avaient pas suivi leur propre éducation au déterme de l'ordre donné par le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. L'issue de cette bataille aurait été en leur faveur. Ako mami ni matu khalifa nofe nyema nofe ko o kololo nande ako kama amisalan no ado soro alakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanyana ma yakono mamina gazwatu uhudula ni yani kala ka damine
alakara muhammadu sallallahu alaihi wasallam ay sahaba dawlatomo ko lu bla kulu sanfé ka fu yana ko hey mi awladi ma fu awnyana ka fu ayela kulu sanfé aka joy kele jala anawo akoyola anawo aw kana jigi fiyo ka ba kulu sanfé akola kana fo sahaba nu yana mige kele damina na o kono la wati dama do ko fe o kele damina le kele jala slamewla wajugu bolla o kara dron ala kara ko munu nga jo kulu safi ku kana digi fiyaw o yo sol de no nyanje do ko nga jigi do ko nga jigi o ko kara nga ma chama so lu chala munu jigina o kara nga jugu ya ye wa manu ye kulu safa la bla ko o kara nga ya do ka sasa chance be amolo ko saka u attaque kuray o kara nga jugu sagla kana ma doni min be kulu safe ko lu bale ka koy kasro ka safe ro min sasa ako labana muna sahaba bachama de ni tora adafe munu sedu shuala ka sababu ga munye umma alakara muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ladina kan labatu no ye mamena akuma ku kana jigi fiyew ku jigili mi gara o de kara kololo ye ka sababu ye sahaba chama ni tora adafe ako jogela nga do halibi ni mawo mane manyema labatu e ka do ka fo onanyu ana kololo itibo o janya ko to shila हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु a dit rappelez-vous la foi n'est pas le nom d'une chose particulière mais la foi est le nom de obéir et obéir à toute voix qui s'élève par la langue du représentant établi par Dieu Tout-Puissant. 1000 fois quelqu'un dit que je crois au Messie promis l'Islam. 1000 fois quelqu'un dit que je crois en Ahmadiyya. Mais ces prétentions n'auront aucune valeur aux yeux de Dieu à moins qu'il ne mette la main sur la main de la personne à travers laquelle Dieu veut établir l'islam à cette époque, jusqu'à ce que chaque personne dans la congrégation lui obéisse comme un fou et vive chaque instant de sa vie en lui obéissant, il ne peut avoir droit à aucune excellence ou grandeur. Ako kalfa flana Basuddin Mahmoud Ahmad ale kumato labotulika alibi ako ayajira kafo lemaniya no imanu ko fende femi ni mabi makala ka afle ka nene ka do abetuga mina ko ako lemaniya to fende ako lemaniya fende ala ni aka kira femu fo olula batuli ako de lemaniya ako la sa al mami go she bakle ke dame imam muhadila katla ka wo she bakle ko hamade ay chi ko yana chama fo chi ka be chi tiga ni ne wuye nga e ma shi wala ki ka o shen bagalen dabunyo ka gabi ga fu falaki na ya so e matugo ala ni ay mami sogandi watila e matugo no fe ako ba jana ka fo anga do ka fo anga dala folu joro tolula tanke ni ama awaliya. Qu'Allah fasse que nous soyons ceux qui obéissant à tout ce que dit notre imam avec un plaisir sincère. Nous sommes obéissants de telle manière que les canons de nos cœurs débordent de l'eau de l'obéissance. Nous devons suivre notre imam dans tous les domaines, comme le poule suit le mouvement du cœur. Nous devons nous remettre entre les mains de notre imam comme un cadavre et entre les mains de celui qui le lave. Nous sommes toujours prêts à sacrifier nos vies, nos richesses, notre temps et notre honneur pour le bien Khilafat Ahmadiyya, et nous sommes ceux qui exhortent nos descendants à être associés au Khilafat Ahmadiyya. Amin. Amin. Ko ambalaka ko ka faye ko mangabe au ka gbajboro o ko be yina fe aka mangada nyamo kuti abura ka dabura mi fosisa ako kalfa flana ko anganjija ka nganye mo labato ina fo farso yorto tugule do sukuna to yamina ako to kale wa anganjija ka nganye mo labato ina fo shuko shuka shubi akuba labato to mina
ni bi su ko ni ya bolo bila yɔrɔ min na bolo b'o yɔrɔ la ye ni y'a sen bila yɔrɔ min na sen b'o yɔrɔ la ye ni y'a kun jɛgɛ k'a to yɔrɔ min na a b'o cogo la ye a ko su ka maka a ko b'a bolo cogo min na k'a bɛ ɲini anw fɛ an ka makaya an ka sɔn ka labatoli kɛ ka tugu an ka ɲɛmɔgɔ la cogo kelen na a k'a b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ dakuruya minnu fɔla k'a faamu ne k'a waleya k'Ala ko nɔgɔya ani aw bɛɛ lajɛlen ye. Vraiment, on prie Allah que vraiment Allah amène bénédiction, que cette jalsa amène beaucoup de bénédictions et tous les participants que vous avez quittés des centaines de kilomètres pour assister à la jalsa salana, que Allah fasse que toutes les prières que Messie promis à l'Islam 131 ans avant qu'il a fait première jalsa, il a fait beaucoup de prières pour les participants de jalsa salana, que Allah fasse que toutes les prières de Imam Mahdi à l'Islam acceptent dans notre vie et Allah amène bénédiction. Et je vous demande tous les participants que vraiment cette année, malgré la difficulté de la situation du pays, avec les saisons aussi, mais vraiment vous avez fait grand effort pour être présent à l'appel de Imam Mahdi l'Islam, ce qu'il a dit, rassembler 3 jours ensemble ici, que Allah vous récompense, que Allah soit avec vous. Et ce que je vous demande, pendant les 3 jours, vous avez venu assister à la Jalsa, vraiment ce que je vous demande, assister tous les programmes, écouter tous les discours, ce que notre cher missionnaire a bien préparé les différents thèmes, il faut bien écouter et être toutes les prières, congrégations avec tahajjud présent. C'est ça, c'est les barakas, ça c'est bénédiction de Jalsa Salana. Ako kuma kunja kumana ako abi duwoke alibi jalsa dabala kumenga ma ko alaka anga ko soro abarka anoro abaraji kala ka shuru an auka kanga do ka fo imamul mahdi alayhi salam jalsa asinjini sefe ayedugo chamange ayedugo munge akale mena ako jalsa damen sanje yo san keme san bisaba ani keleye nga kabo do folo ayedugo sanuma munge akobe ala deli ala ka odugo mene ani aw bela jeleyi ako tiendo ama kala mo ka fo jalsa nali nyina ka manoya kadaka jamana rel halaya nene ko an la hala waraw ko ambe be kala mo wa ko ayo bedon katlaganna kabo klok keme chamauna ka anzekere kana imamul mahdi salam aka wele jabi jalsa kenakaya ako labi ala deli ali bi anga dugo ke nyanye wala ka dugo mene ami dugo feo fele kenega ka bi ala deli ala ka dugo brajele mene mamu dugo do samana ana yoruna dugo munun ke ko amala deli ala ka adugo brajele mene ako abi min fana da aw kloka programme kelo kele kaka jija a fɛn waati ma se aka bolo bara bela kana sigi ka dakuna nu lame ko ka daka dakuna kalfa me mamuna no e wajulu kalfa mamuna ku e dakuna mun labe ko akanne do bela jele ka lame mama ni na jalsa kama ako la sa sel farda durumi na ma sel nyon fe fo ka tase tahajjud ma ko beti ja a waati kelengelen bela akana fo ma shigo ko ka soro beba kayro la ko o yere de jalsa dugo soro de kono dugo jay bo de kono wa baraka bo de la wa baraji bi soro de kono Je remercie aussi vraiment tous les invités d'honneur qui sont déplacés et notre pays voisin aussi, les Jamaat de Côte d'Ivoire, il y a un membre de France et Jamaat de Gambie, et spécialement les Amir Saab de Bénin, il a envoyé représentants pour assister Jalsa. Il a fait 2 jours de voyage pour quitter au Bénin, passer par le Togo, Mali, Burkina, Mali. 2 jours de voyage, il a fait à cause de chercher la bénédiction de Jalsa Salana. Que vraiment Allah récompense tous les étrangers qui sont venus, que Allah soit avec eux. Ako alibi abedugo ke anika folike kanyeshi anga nomba uma kanara bulma anga nomba munumbora anga dafe jamano na ko anga sigi nyongo jamano ye no be na fa Côte d'Ivoire
Gambie ani Benin ako karagara bolo ma min bɔra Benin kana ko a ye tile 2 de kɛ taama na n'o ye voyage a bɔra Benin kana Togo ka bɔ Togo kana Burkina ka sɔrɔ kana Mali la ako bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna o sɛgɛ ka bon a ko nka a nana mun kama a nana kana Ala ka wele jaabi a nana kana fara n kan ka dakuran sama ninnu lamɛn k'a bɛ dugawu kɛ ani u bɛɛ lajɛlen ye. On va faire une prière silence. Après, Inch'Allah, il y aura d'autres discours. Ko an bɛna jɛ ka dugawu kɛ k'o kɔfɛ baara ma ban dɛ k'a bɛ continuer ka taa Inch'Allah bɛɛ k'i bolo kɔrɔta dugawu bɛ yen. Bismillah. Bismillah dugawu. Amin. Amin.